Shirifla kanubagaw anga foli baw ye ka boya no fo aw sigiyoro amba fo aw niche aw gatlo madalla amba bismillah anga ni kene kuran kan anga ni jemuka en kono mun to sans langue de bois bi anga ma welele to Musa Sinko Kulubali Musa Sinko niche ni yantuma nga foli be an laje bagaw bela jeli bi jemuka en la benane ni njenyoron fe mun to Alexis Kalambri kabo Eco journal Eco la Alexis ini yantuma bismillah Mba Alexis an mena ɲiningali fɔlɔ lase an ka maa welele ma mais an bɛ fɛ i ka dɔ fɔ an ye a ka baara kɛlenw ka jamana in kɔnɔ. Ni kibi kuma Musa Senko ka a bɛ gɛlɛya dɔɔni ka tugu tiɲɛ do u b'a fɔ ko denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman bi mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔni denmisɛnnin do nga a ye tɛmɛna yɔrɔ minnu fɛ ka ban a ka ca n'i y'a jateminɛ an ka wolo samara tigi dɔ kun do jamana lakanabaa dɔ a ye a ka kalan kɛ yɔrɔ la Faransi ni maa minnu bɛ bɔ yan mɔgɔw man ca n'a bɛ fɔ ko Saint-Cyr ani aya ninnu jɛra ka coup d'état kɛ ɲɔgɔn fɛ o waati yɛrɛ de la mɔgɔw y'a dɔn kosɛbɛ n'a kɛra minisiri ye a nana ale kɛra minisiri IBK tile la u bɔra yen nɔ ka taa bila école dɔ kunna kalanso dɔ kunna min bi sɔrɔdaso bi tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛw bi tɛmɛ ka mɔgɔw kalan bɛn taasiraw la a ye o bɛɛ kɛ suko ni dugujɛ cɛ a nana ka na baara bila a yɛrɛ ma k'a fɔ k'a bɛna politiki kɛ donc ni y'a ye an bɛ se min fɔ a kumabaw la monsieur le ministre t'a dɔn ni yɛrɛ bɛna dɔ fara a kan. non ni bɛ bɔli kɛ. I bɔra ka fɛn fɛn fɔ an bɛna o de walawala nin kɛnɛ in kan mun tɔgɔ ko sans langue de bois ɲininkali fɔlɔ yanni san 2012 marisi kalo cɛ i tun dɔnnen tɛ maaw fɛ du tout ayiwa e jɔyɔrɔ kɛra mun de ye ATT ka fanga dafirili la. Fanga dafirili nana cogo min na an caman b'a dɔn kalo 6 yanni fanga ka dafiri situation sécuritaire o commencera ka gɛlɛya politiki sira fɛnɛ kan mɔgɔ caman bɔra k'a fɔ ko min bɛ sen na ni fuma sira dan na ni olu politiki mɔgɔw n'o yɛrɛ ma wuli k'u cɛsiri k'a fɔ ko fanga dafiri in bɛ na donc ne yɛrɛ fɛ fanga dafiri nana a mɛnna yanni marisi kalo cɛ minnu kun bilalen don an ka institution ɲɛma k'a fɔ olu de kun kan k'u janto institution na walasa démocratie bɛ taa taabolo minnu kan fiɲɛ kana yala fanga dafiri kana yala donc fiɲɛw bɔra yen de marisi kalo o événement kɔni kɛra o kɛra ka fɛn dɔ min kun daminɛna ka kɔrɔ o kɛra k'o kuncɛ de donc k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw sigi k'a fɔ ko u bɛ bɛnbɛnbɛn kɛ fanga contre la madala n'o kɛra gɛlɛya dɔw de nana olu gɛlɛyaw ma se ka gérer ka ɲa o de y'a to marisi kalo fɛn nana marisi kalo in coup d'état nalen a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ mɔgɔ si ma sɔrɔ k'a fɔ an bɛ taa nin sira kelen fɛ a balila mɔgɔ caman na sɔrɔdasi minnu y'a kɛ a balil'olu la homme politique minnu bɛ yen an ka politique ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ yen a balil'olu la an ka dugutigi minnu tun bɛ yen a balil'olu la an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ yen a balil'olu la a balila CEDEAO la a balila mɔgɔ caman na donc o de y'a to marsi 22 marsi cɛ ani mois d'avril cɛ ani CEDEAO ye ɲɔgɔn yew kɛ ani président caman ye ɲɔgɔn ye kɛ ani ministre des affaires étrangères caman ye ɲɔgɔn yew kɛ ani CEDEAO sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ caman ye ɲɔgɔn ye kɛ ani Mali politique mɔgɔw caman walasa an bɛ se ka bɔ crise min nana o wagati an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na n'a fɔra o ma ko crise institutionnelle
o de y'a to bɛnkan kɛra k'a fɔ président min kun bɛ yen n'o ye président ATT ye k'a fɔ o ka walan sɛmɛ walasa constitution y'a fɔ cogo min na ni président min bɛ yen n'o bɔra yen k'a fɔ assemblée président bɛ bila a nɔ la o de baara kɛra ani CEDEAO baara kɛ ani Mali société civile mɔgɔw ani Mali politique mɔgɔw an y'olu baara kɛ o de y'a to jɔnkunda nana mois d'avril la walasa kow ka segin u nɔkɔrɔ la. An da bɛna se nin bɛɛ de ma k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ nin kɛnɛ in kan ɲininkali filanan o bɛ bɔ jɛɲɔgɔnkɛ yɔrɔ. O ye min kunba bɛ maaw la o ye fanga dafirila aw ye fanga tange a ma tile fila k'aw bolo ka tugu i yɛrɛ fɔ sisan ma minnu nana sɔrɔna don na ani k'a fɔ an n'a man kan aw y'a kɛ cogo jumɛn na u ka se ka aw nɛgɛn k'a minɛ a la ou bien aw jɛnna n'a ye k'a di de a kow kɛra cogo jumɛn na. non nɛgɛnni ma kɛ kaba wagati an ye intervention min kɛ an ko jamana bɛ lafiya cogo min na jamana bɛ taa ɲɛ cogo min na jamanadenw bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na donc nin ko in kɛlen an kun ka laɲini tɛ k'a fɔ an yɛrɛ bɛna fanga la ka to fanga la ko parce que fanga ka di ou bien fanga ɲini nege b'an na o de y'a to ani bɛɛ sigira ani bɛɛ kumana bɛn kɛra min kan o de kɛra k'a fɔ président min bɛ yen o bɛ démissionner o bɛ walan sɛmɛ n'o kɛra constitution y'a fɔ cogo min na k'a fɔ président de l'assemblée bɛ na o bɛ se ka na cogo min na a kɛra bɛnkan de ye CEDEAO bɛnn'o kan société Mali société civile bɛnn'o kan classe politique bɛnn'o kan sɔrɔsiw fana bɛnn'o kan o de y'a to a kɛra ten. Yala Alexis Haketo yala kun bɛ ATT ka fanga dafirili la wa n'a y'a sɔrɔ segin kan ka k'a kan sen bɛ y'a la tuguni wa. n y'a fɔ ko min kɛra mɔgɔ si t'a a ɲini mɔgɔ si ka laɲini tɛ o ka kɛ jamana kɔnɔ fanga t'a bolo k'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka fanga ɲini ni marifa b'i bolo ni fɛn wɛrɛ b'i bolo i bɛ wuli parce que ne ma content n bɛ taa fanga ɲini diyagoya la an bɛ jamana min kɔnɔ démocratie de bɛ yan ni mɔgɔ bɛ fanga ɲini a bɛ kɛ ni kalata de ye ni maliyɛnw sɔnna min ma a bɛ ko de ko min kɔni kɛra a kɛra parce que mɔgɔ caman filila yanni marsi cɛ o de y'a to an ko bi an bɛna fɛn proposer maliyɛnw ye min b'a to démocratie a bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ min b'a to hali ni mankan fitinin nana jamana kɔnɔ an ka institution ninnu u tɛna bɔ u cogoya la institution bɛɛ k'a sigi k'a sinsin an ka da la k'a fɔ ko démocratie bɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ suko ni dugujɛ cɛ ko tɛna don fiɲɛ tɛna don an ka démocratie la. Kalanbiri fɛn dɔ b'i fɛ. ATT binnen a taara san 4 kalo 8 kɛ kɔkan a nana don min na a kɛra i n'a fɔ tare ka tugu jama bɔra k'a kunbɛn kosɛbɛ yala o tɛ se ka kɛ nimisa ye bolo ye aw bolo wa ka tugu a kɛra aw ye baara kɛ aw fɛ a ye baara kɛ mɔgɔw ye ka gɛlɛya dɔ ta ka b'u kan ka kɔlɔlɔ dɔ ta ka b'u kan an bɛ mɔgɔ ɲɛna maa min y'o sababu ye o taara o kunbɛnli nana kɛ i n'a fɔ jama bɛɛ ka bɔ yala o tɛ se ka kɛ la bonya ni karama kɔnɔ o tɛ se ka kɛ kumasuli y'aw bolo. O man ka kɛ kumasuli y'an bolo parce que transition kɔnɔla la baara min kɛra n'i y'a lajɛ a ɲuman cayara n'a juguman ye ATT ka nali jama min bɔra k'a kunbɛn k'a fɔ ko anw nimisara o nimisa in o kuma bɛ fɔ min ye équipe min bɛ yen sisan o bɛ ka fɔ olu de mɔgɔw ye san 4 ni tila min kɛ sisan an bɛ a san 5nan bɛ ka dafa u y'a ye k'a fɔ u kun jigi bɛ fɛn fɛn kan u kun hakilina bɛ fɛn fɛn kan u kun y'a miiri k'an bɛna ɲɛta fɛn fɛn kɛ an b'o si sɔrɔ jamana in ta kɛra kɔkan tagama ye kabi san 4 ani dɔɔni donc ATT ka nali mɔgɔw ye kunbɛnli min kɛ k'a yira la k'a fɔ an nimisara i ka taali la o ye k'a yira k'a fɔ de minnu bɛ yen sisan ani olu hakilinaw tɛ kelen an kun jigi dalen don kan k'a fɔ u bɛna se ka jamana bɔ dingɛ min kɔnɔ u ma se ka jamana bɔ kɔnɔ. E yera kɛnɛ in kan ka taa kunbɛn. Ne ma ye kɛnɛ kan a ma se ne ka ye kɛnɛ kan. Mais kabini a binna fanga la yala a delila ka ɲɔgɔn ye wa. An ye ɲɔgɔn ye ne bɔlen gouvernement na o ni sisan cɛ an ye ɲɔgɔn ye an ye baro kɛ an ye kuma caman fɔ. An ka kuru kan ka k'a kɔnɔ i fan fɛ dɛ. An ye jamana ko kuma de fɔ jamana ko hamina o kan ka sɔrɔ mɔgɔ caman na sisan jamana ko kuma la ne ma dala ni mɔgɔ kan ka bila ɲɔgɔn na an b'an yɛrɛ ka kuma fɔ parce que ne kɔni ka hakilina bi an ka miirina bi o tɛ yɛrɛ ko ye an bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ an bɛ jamana ko kuma de fɔ an bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ an bɛ jamana basigi ko kuma de fɔ
o kɔnɔna la an ni mɔgɔ tɛna bila ɲɔgɔn na ni mɔgɔ tɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ ni fɛn fɛn fɔra ma o la ni kɛlɛ fɛn fɛn kɛra o kɔsɔn o tɛ digi an na o tɛ foyi kan na. N'i ye maa caman ɲininka u b'a fɔ ko Mali an ka jamana in bɛ dingɛ fɛn fɛn kɔnɔ ko a sabu bɔra ATT ka fanga dafirili in de la. O ye n y'a fɔ cogo min na ko yanni ka jigin i bin yɔrɔ la i talon yɔrɔ i bɛ jigin yen na c'est-à-dire que fanga in dafirili nana kabi yɔrɔ jan n y'a fɔ cogo min na an ka politique mɔgɔ caman y'a fɔ kalo 6 kalo 7 kalo 8 yanni fanga ka dafiri k'a fɔ ko jamana bɛ bolo min kan ko bolo ɲuman tɛ k'a fɔ ni baara ma se ka kɛ k'a kunbɛn fanga bɛ dafiri donc fanga in dafirili a ma bɔ sɔrɔsiw la a bɔra minnu kun bɛ yen minnu kun kan ka se ka baara kɛ walasa gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ dɔw ka se ka bɔ o la n'olu ma se k'o kɛ o de taara kuncɛ fanga in dafirili la. Seku Kulubali e ni Amadu Haya cɛ bɛ cogo jumɛn bi? N teri de don n denmisɛnnin teri de don kabi wagati jan an ye ɲɔgɔn dɔn o teriya kelen de bɛ yen o teriya kelen de bɛ continuer la an ni ɲɔgɔn cɛ. Nka mɔgɔ b'a fɔ ko a man di bi kosɛbɛ dɛ. O ye mɔgɔw ka kuma ye baasi foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ n teri de don o teriya kelen bɛ yen. Ayiwa aya bi kaso la kabini waati jan sisan e hakilina mun y'o ko la? Barisa a jɛɲɔgɔnw bɛ k'a fɔ ko bin bɛ ka kɛ olu fana kan nin waati in na. An bɛ jamana min kɔnɔ an bɛ fɛ a ka kɛ sariya jamana ye donc n'an bɛ jamana kɔnɔ fɛn fɛn bɛ sariya ka bolo kan an b'an sigi k'an wakili kɛ sariya ye k'an jigi da sariya kan k'a da la k'a fɔ sariya min bɛ jamana kɔnɔ a k'an ka boli k'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛ m'a lajɛ a k'an ka boli k'a sɔrɔ mɔgɔ bɔyɔrɔ m'a lajɛ a m'an ka boli a k'an ka boli k'a sɔrɔ a ma kɛ karisa bɛ nin parti la karisa tɛ nin parti la donc an dalen don Mali sariya bulon na ni Mali sariya bulon y'a ta k'a bila yɔrɔ min na an b'an wasa don o la. O sariya bulon tacogo ka ɲi an ka jamana kɔnɔ? A tacogo ka ɲi nka o kɔrɔ tɛ ko fiɲɛ t'a la o kɔrɔ tɛ k'a tɛ se ka ɲa ka tɛmɛ nin kan o kɔrɔ tɛ ko a tɛ se ka dilan ka ɲa ka tɛmɛ nin kan nka an bɛ yɔrɔ min na min b'an bolo an b'an wasa don o la. Kalata min kɛra min nana ni IBK ye fanga la maa min ye o kalata labɛn e de kun y'o o mɔgɔ ye e kun bɛ jɛkulu kunna wa don min maa fɔlɔ min y'a fɔ an ɲɛna ko IBK pasera 72 kɛmɛ sara la o kun ye e de ye waati kɛlɛ kun bɛna bɔ a la waati la yɛrɛ ka tugu yanni siɲɛ filanan ka kɛ i y'a fɔ ko a fɔlɔ nin bi cogoya min na n'a tɔ kɛra tan nɔ filanan tɛna y'a la suko ni dugujɛ cɛ mun de kɛra walasa a ka se ka tiɲɛ ɲɔgɔn ye ka se nin ma ani e baara kɛ administration na yala e hakilina mun ye Mali administration cogoya kan? Mali administration ka ɲi gɛlɛya min bɛ yen o ɲɛmɔgɔ ko gɛlɛyaw de administration ɲɛma a bɛ fɔ ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ administration na wagati o wagati ni mɔgɔ ɲuman sɔrɔla k'a bila ɲɛfɛ i b'a ye o administration bɛ taa ɲɛ o service bɛ taa ɲɛ o direction bɛ taa ɲɛ an maliyɛn baarakɛlaw an tɛ salabagatɔ ye an tɛ mɔgɔ ye ko baara man di mɔgɔ mun ye baara ka di maliyɛn ye ɲɛtaga ka di maliyɛn ye soli ka wuli ka di maliyɛn ye wɔsiji ka di maliyɛn ɲɛmɔgɔ ko problème de b'an na an ka administration na jamana ɲɛfɛ ministère la donc ne fɛ Mali administration ka ɲi a bɛ se ka dilan ka ɲa a bɛ se ka baara kɛ fo ka wasa ni ɲɛtaga sɔrɔ a kɔnɔna la élection wagati ne de kun ye 2013 élection ɲɛmɔgɔ ye an y'a essayer ka baara in kɛ jɛlenya kɔnɔna la ka baara in kɛ kelenya kɔnɔna la bɛn kɔnɔna la walasa bɛɛ ɲi yɔrɔ min ye bɛɛ ka se k'o sɔrɔ nka comme a wagati fanga ɲinina kun ka ca bɛɛ kun bɛ fɛ ka fanga sɔrɔ a kɛra bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ ko administration bɛ côté dɔ fɛ ka tɛmɛ côté dɔ kan mais baara in kɛra jɛlenya kɔnɔna la a kɛra bɛɛ bɛ se ka i ka côté makaran cogo min na k'a défend cogo min na i ɲi yɔrɔ ye min ye ka se k'o sɔrɔ o de kɛra président min bɛ yen sisan ale de ye san sɔrɔ donc kɔfɛ minnu yɛrɛ kun ye mankan kɛ olu nana ye k'a faamuya k'a fɔ ko namara foyi ma k'a la a kɛra jɛlenya kɔnɔna la o baara in kunkɔrɔta ma a bɛ se k'a fɔ ko bɛɛ bolo bi na ne kelen ma baara in kɛ ne bɛ se administration territoriale la wagati min na
n tɛ caman dɔn élection ko la n tɛ caman dɔn administration yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na ministère niveau la n tɛ caman dɔn la nka n ye maaw sɔrɔ yen n sera ka n jigida minnu kan n ye maaw sɔrɔ yen minnu sera ka n bilasira n ye maaw sɔrɔ yen minnu sera ka baara in an k'a ta ɲɔgɔn fɛ donc bi n b'u fo n b'u waleɲuman dɔn olu de y'a to an sera ka baara in kɛ ka ɲa ne kelen ka baara kelen tɛ. Alexis da magara fɛn dɔ la jɛmukan in daminɛ la fo ka taa se novembre kalo tɛmɛnen ma e de kun ye Alioune Blondin bɛ i tɔgɔ la kalanso mun bɛ lakana kan o ɲɛmaaba ye mun de y'a to i ye o baara bila ka tila ka sɔrdasiya baara fana bila. Mali bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ sisan o gɛlɛya an bɛɛ ɲɛ b'a la lakana tɛ jamana kɔnɔ basigi tɛ jamana kɔnɔ kalan tɛ jamana kɔnɔ kɛnɛya tɛ jamana kɔnɔ dunkafa tɛ jamana kɔnɔ an minnu ye chance sɔrɔ ka garisɛgɛ sɔrɔ ka jɔyɔrɔbaw dɔw sɔrɔ jamana kɔnɔ an bɛ caman kalama nin ko ninnu na o de y'a to n ko n tɛ se k'an sigi tugun k'an bolo da n sen kan ka sɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ min bɛ an kunna sisan gɛlɛya minnu b'an kan sisan k'a fɔ o gɛlɛyaw tɛ ko ye k'a fɔ ko an dalen don a kama gɛlɛya minnu b'an kan sisan an da kan tɛ a kun dɔ ye jamana marabolo bɛ cogo min na a kun dɔ ye jamana bɛ ka taa sira min kan donc n'an wulila ka kɛ kulu ye k'a fɔ maliyɛnw ye min b'an kan gɛlɛya min b'an kan sisan an da kan tɛ k'a fɔ solution b'a la peut-être maliyɛnw bɛna faamuya k'a fɔ an ka sira kura ta o de bɛna to an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ n y'a fɔ n ko équipe min bɛ yen sisan a bɛ se ka kɛ u seko kɛ nka u dɛsɛra n'u dɛsɛra an ka wuli an ye kalifa min d'u ma san 5 o san 5 jamana sariya sunba de y'a fɔ kalata bɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ kalifa dira mɔgɔ minnu ma n'u sera kalifa kɔrɔ kalifa in bɛ se ka kuraya nka n'u ma s'a kɔrɔ kalifa in bɛ se k'a minɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma an ko u dɛsɛra kalifa in kɔrɔ an kun jigi bɛ min kan an fɔr'o kɔ o de y'a to an ko an bɛna ni projet de société kura ye maliyɛn bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na min bɛna ni bɛn ni lakana jamana kɔnɔ walasa maliyɛnw bɛɛ ka voter o changement ye o falenni ye mois de juillet nata in na. An da bɛna se nin bɛɛ ma ka fɛsɛfɛsɛ nin kɛnɛ kan Alexis ɲininkali dɔ b'i bolo fɔlɔ bɛna ka taa ɲɛfɛ. E ka i bɔlen sɔrɔsiya la y'a fɔ cogoya min na e ka jɛkulu sigi sen kan janvier kalo tile 20 bɛɛ b'a dɔn janvier kalo tile 20 o ye an ka sɔrɔsiw ka don kɛrɛnkɛrɛnlen ye ayiwa a ko yɛrɛ ma kɛ kasarantan ye ka tugu i tun kan ka kɛ stade la 26 mars o ma bɔ i taara kɛ mairie dɔ ka terrain kan commune 6 Mayanbugu terrain kan fɔ maire yɛrɛ ye suspend na kungo sɔrɔ a ko la hakilina jumɛn de bɛ fɛ o ko la de y'a kɛ e ye 20 janvier sugandi 20 janvier an y'a sugandi ka da ko damadɔ kan an tun bɛ fɛ baara in ka kɛ ka bɛn weekend ma walasa mɔgɔw bɛ se ka wagati sɔrɔ cogo min na ka na meeting la o y'a fɔlɔ ye filanan 20 janvier ye date kɛrɛnkɛrɛnnen Mali histoire kɔnɔna la bɛn don don kelenya don don a bɛ ɲɛtaga ko fɔ o de y'a to an bɛ fɛ ka mouvement min bila en place an bɛ fɛ an tun bɛ fɛ an y'a bila en place ka ban an tun bɛ fɛ a ka kɛ ni bɛn hakilina ye a ka kɛ ni ɲɛtaga hakilina ye o de y'a to an kɛlen ka an sigi k'an miiri an y'a ye k'a fɔ nin date in ka surun an na an bɛ se ka kɛ min na n'o ye 20 janvier walasa k'a jira k'a fɔ an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na o ye bɛn ni kelenya ni Mali ka ɲɛtaga de an ye stade demandé stade ma sɔrɔ walima stade kun dira ma o tilara k'a minɛ an na o de y'a to an taara Mayanbugu terrain na an taara maire fɛ a autorisation d'a ma an y'a ye k'a fɔ o de ka bon ka tɛmɛ Bamako terrain tɔw kan an taara maa ba 60 ɲɔgɔn na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen an ye lancement kɛ a kɛra gɛlɛya foyi ma kɛ a kɔnɔna la mais dɔgɔkun min dar'o kan an y'a ye k'a fɔ ministère ye papier ta maire min ye autorisation d'a ma ka a bolo bɔ a ka baara la ko kalo 3 an ka faamuyali kɔnɔna la a ye autorisation min d'a ma o de kɛra kun laban ye min y'a to a bɔra a ka baara la nin wagati in na fɛn fɛn ye k'a fɔ min b'a to solution wɛrɛ bɛ proposer maliyɛn ye fɛn fɛn ye min b'a to a bɛ yira maliyɛnw na k'a fɔ an bɛ sira min kan o tɛ sira ɲuman ye fanga bɛ k'o kɛlɛ donc n'an ma kɔlɔsi bɛɛjɛ fanga min bɛ jamana kɔnɔ bɛnkan fanga min bɛ jamana kɔnɔ nin ye dankaritɔ o la parce que a fɔra an ka sariya sunba kɔnɔ
k'a fɔ ni hakilina fɛn fɛn bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo i bɛ se k'a fɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni nɛnini ye, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gosili ye, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ye, nka bɛɛ yamaruyalen don i hakilina i ka se k'a fɔ jamaw k'a mɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama. An kun ka lawuli tɛ laɲini tɛ fɛn wɛrɛ ye ka taa stade la jama bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na, laɲini min b'an bolo, Mali ka ɲɛta min b'an bolo k'a lajɛ k'o fɔ jama ye. O de ban kelen don o de ma bi. I ka kumakan kɔnɔ i ko ko stade dira aw ma ka tila k'a bɔsi aw la. O bɛ se ka kɛ an ka nin jamana in kɔnɔ wa ka fɛn di maa ma ka tila k'a bɔsi la parce que ne yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ka ɲininkali dɔw tɛnkun u la. U y'a fɔ stade tɛ se ka di maa ma 20 janvier don walima 22 septembre don minnu kɛrɛnkɛrɛnnen don an ka jamana ka fɛtiw ye. Ayiwa e dun ko k'a dir'i ma ka tila k'a bɔsi la. San 4 ni tila in kɔnɔ fɛn caman kɛra a tun bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'o tɛ se ka kɛ mais o bɛɛ kɛra. Donc ni régime kɔnɔna la ni fɛn fɛn kɛra a man ka bali mɔgɔ la. An y'an ka demande de kɛ walasa ka stade sɔrɔ, an ye wari sara, stade dira ma, autorisation dira ma. O kɔnɔna la an sɔrɔla ka communiquer kɛ, ka invitation ci mɔgɔw ma, ka affiche kɛ, ka fɔ mɔgɔw ye ko an ka lancement bɛ kɛ stade la. An bɔra min kalama u nana papier kura wɛrɛ d'a ma k'a fɔ autorisation min kun dira a ma a minɛna na an ka taa an ka wari minɛ u y'an ka wari lasegin a ma. An ma kɛ ni kɛlɛ, an ma kɛ ni fɛn, mais an y'a yira an kun ye mɔgɔ minnu invité, an y'a yir'u la k'a fɔ an de kun y'a fɔ a ye k'a bɛ kɛ 26 mars la. Maintenant nin de y'a to a tɛna kɛ yen tugun, autorisation min dira a ma o minɛ nana. Sinon an ma kɛ ni kɛlɛ, an ma kɛ ni foyi. An wulila an taara yɔrɔ wɛrɛ ɲini, o taara bɛn Maɲanbugu terrain ma. An y'an ka lancement kɛ yen, a kɛra ka ɲa, mais an ɲɛ bɛ min fɛnɛ la o tɛmɛlen kɔfɛ yen maire o fɛnɛ suspend na. Donc an bɛ se k'a faamuya k'a fɔ mɔgɔ dɔw de bɛ yen bi minnu tɛ fɛn plateforme min ka taa ɲɛ, minnu tɛ fɛn changement ka kɛ jamana in kɔnɔ. E ka kuma in b'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw sirannen bɛ e de ɲɛ ka da mun de kan? U sirankun tɛ fɛn wɛrɛ ye parce que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ jamana baara ko kuma fɔ. Ni mɔgɔ min ka baara tɛ jamana baara ye i bɛ siran. N'i bɛ fɛn na fɛn min ye tiɲɛni ye, n'i bɛ fɛn na fɛn min tɛ jamana ka ɲɛta i bɛ siran. Donc an tɛ ka foyi wɛrɛ fɔ, an tɛ ka kɛlɛ ko kuma fɔ, an tɛ ka nɛnini kɛ. An ka laɲini ye Mali ka ɲɛta, malidenw bɛ bɛn cogo min na, lafiya bɛna jamana kɔnɔ cogo min na, dunkafa bɛna jamana kɔnɔ cogo min na. Donc n'olu y'a ye k'a fɔ o t'olu fɛla ye, olu bɛ siran. Donc ne kɔni fɛ u sirannen don parce que olu ka miiri ye min ye bi. Maliyɛnw kana dɔn k'a fɔ ko sira wɛrɛ bɛ yen min b'a to Mali bɛ taa ɲɛ, maliyɛnw ka to yen ka tugu olu kɔ k'a sɔrɔ olu dun bɛ ka jamana nafolo k'a tiɲɛ, kalan tɛ ka kɛ jamana kɔnɔ, bɛn tɛ jamana kɔnɔ. Donc je pense que u siran yɔrɔ ye nin de ye. Alexis? Monsieur le ministre, a bɛ n'a fɔ e b'a fɛ k'i kan bɔ kalafili nata la, ala dalila jumɛn de b'i bolo, e bolo ma dalen don mun de kan? Baara in kolo ka girin, an ye min fɔ, an bɛ fɛ ka an ye objectif fɔlɔ min bila sen kan o ye k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ Mali in ka ɲɛta a tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo a b'an maliyɛnw de bolo. An ye kuma caman fɔ, an ka bɔ kuma kɔnɔ, an ka wuli, an ka taa kɛnɛma, an ka taa wuli ka se an maliyɛn tɔw ma k'a ɲɛf'u ye k'a fɔ ni an yɛrɛ wulila ka kɛ kulu ye an bɛ se ka Mali in falen ka kɛ jamana duman ye, ka kɛ jamana basigilen. Donc an bolo ma dalen don min kan o ye maliyɛnw ye fɛn fɛn bi san 4 ni tila in kɔnɔna la a san 5 bɛna dafa. Fɛn fɛn y'a ye k'a fɔ ko Mali ma taa ɲɛ, fɛn fɛn y'a ye k'a fɔ ko Mali seginna kɔ, fɛn fɛn y'a ye k'a fɔ ko lakana tɛ jamana kɔnɔ, fɛn fɛn y'a ye k'a fɔ ko sɔrɔ ma yiriwa jamana kɔnɔ, an bɛɛ ka na an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ si kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ, mais mɔgɔ si tɛ yen fɛnɛ k'a fɔ i tɛ se dɔɔnin na. An bɛ ka jama de wele, an bɛ se min na an b'o kɛ, mais mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen bi k'i dalen don a la k'a fɔ nin san 4 kɔnɔna la Mali ma taa ɲɛ na an ka kɛ kulu ye. Ni e kɔni dalen don a la k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ, an tɛ se k'an sigi k'o gɛlɛya lajɛ ten, an k'an ka wuli ka fɛn dɔ kɛ, an bɛɛ kɛra kelen. Kuma caman bɛ fɔ la o kuma ninnu la an bɛ se k'a fɔ tiɲɛ don ɲuman bɛ maa se ka donni kɔrɔ. Ayiwa a bɛ fɔ la ko ŋunuŋunukan caman bɛ yen minnu b'a fɔ ko n y'a fɔ kuma daminɛ na k'i ye kalan kɛ tubabu ka kalanso dɔ la min tɔgɔ ye Saint-Cyr, ko olu de mɔɔw jɔlen don e kɔfɛ. Yala e n'olu de don wa n'olu de b'a la k'i farinya ta ka i k'a kan? Kabi an ye baara daminɛ, an ye baara in bɛɛ kɛ Mali kɔnɔna de la.
an ka laɲini fɔlɔ ye min ye maliyɛnw bɛ se ka an hakilina faamuya cogo min na an fana bɛ se ka maliyɛnw hakilina sɔrɔ cogo min na ka baara kɛ n'o ye mali bɛ jɔ ni maliyɛnw de ye mali bɛ baara ni maliyɛnw de ye mali ka ɲɛta o bɛ maliyɛnw de bolo tɔ fɛn fɛn bɛ na o kɔfɛ o ye dɛmɛ de ye o ye farankan de ye donc an b'an jija an maliyɛnw yɛrɛ an de ka se ko la an ka ɲɛtaga ɲini tɔw ta bɛ na ka na o dafa o dafali kɔnɔna la ni mɔgɔ fɛn fɛn ŋaniya ɲuman bɛ yen k'a ɲɛsin mali ma bi k'a fɔ an bɛ fɛ ka mali dɛmɛ an n'o bɛ se ka baara kɛ k'a fɔ an bɛ fɛ mali ka taa ɲɛ an n'o bɛ se ka baara kɛ mali fɛnɛ bɛ kɛ jamana ye mali fɛnɛ ye jamana ye an ka dɛmɛ an ka hakili ɲuman an ka wulikajɔ ɲuman fɛnɛ bɛ se ka se jamana wɛrɛw ma donc ni jamana wɛrɛ fɛnɛ ko bi u bɛ se k'an dɛmɛ u bɛ se k'u fanga fara an kan walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ dɔ ka bɔ a la ne fɛ o ko ɲuman ye. Monsieur Kulubali e yɛrɛ fɛ président Sigi Kalafili kun fɔlɔ bɛ se ka kɛ juillet kalo tile 29 la wa i bɛna fɔ premier ministre y'a fɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ. an bɛ wagati min na n'an ye baara kɛ a bɛ se ka kɛ k'a fɔ a tɛ kɛ gɛlɛya kɔnɔna la n m'o fɔ k'a fɔ k'a bɛ kɛ ka ɲa walima i n'a fɔ 2013 ta kɛra cogo min na n m'o fɔ mais n'an y'an cɛsiri n'an ye baara kɛ an bɛ se ka élection kɛ bɛɛ bɛ se ka sɔn élection min ma bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ élection min kɔnɔna la mais k'a fɔ k'a bɛna kɛ gɛlɛya tɛ y'a la ma da la gɛlɛyaw bɛ y'a la mais o gɛlɛyaw tɛ an bali nin wagati in na k'a fɔ ko élection tɛ se ka kɛ. O Kalafili tɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogo si la. a ka ɲi Kalafili ka se ka kɛ a wagati la ni Kalafili bɔra a dɔgɔkɔrɔ o bɛ se ka na ni gɛlɛya wɛrɛ an sigilen tɛ ni gɛlɛya mun ye parce que n'i ye jamana sariya sunba ta o tɛ a yira k'a fɔ ni élection ma kɛ min bɛ se ka kɛ donc o la an k'an jija élection ka kɛ a wagati la o kɔfɛ ni min kan ka fali jamana sariya sunba la walasa an kana se ka se ni gɛlɛya ɲɔgɔnna wɛrɛ ma o bɛ se ka kɛ nka an bɛ wagati min na ko sisan jamana sariya sunba tɛna se ka fali ka bɛn élection ma ni élection fɛnɛ ma kɛ o bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ donc a ka kan an bɛɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan sisan élection ka se ka kɛ a wagati la walasa an kana don gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ an tɛna se k'an yɛrɛ bɔ min kɔnɔ. Alexis Kalambri an ka waati bɛ ɲini ka na koron nka ɲininkali fila kunbaba fila saba o kɔni b'an bolo ka na se an ka maa welelen ma e ka taa fɛ. A fɔlɔ ye min ye o ye IBK n'a ka mɔgɔw y'a fɔ kɔni ko u ye baara ɲuman kɛ san 4 ni tila in kɔnɔ aya e fɛ u ye baara ɲuman kɛ wa n'u ye baara ɲuman kɛ e dun b'a fɛ kun jumɛn n'o ka taa. n'u ko k'u ye baara ɲuman kɛ a bɛ se ka kɛ u ye baara ɲuman kɛ u yɛrɛ de ye IBK a n'a teriw a n'a ka gouvernement o ni mɔgɔ minnu b'a ɲɔfɛ ni baara ɲuman kɛra a bɛ se ka kɛ a kɛra olu yɛrɛ de ye parce que olu de bɛ k'a fɔ ko baara ɲuman kɛra n'o tɛ n'i bɔra kɛnɛma ka maliyɛnw ɲininka i bɛ mɔgɔ 10 sɔrɔ wagati o wagati i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 8 walima mɔgɔ 9 ko an kun jigi bɛ min kan an m'o sɔrɔ donc o hokumu kɔnɔna la an tɛ se k'a fɔ bi ko gouvernement min bɛ yen président min bɛ yen a n'a ɲɛfɛ mɔgɔw k'a fɔ k'u ye baara ɲuman kɛ jamana in kɔnɔ ni san 4 ni tila in kɔnɔna la. e bɛ ka kuma cogo min na a bɛ n'a fɔ an kan ka siran an dun ɲɛ b'a la k'a fɔ maaw bɛ taa sugu la maaw bɛ ka dumuni kɛ ko ma gɛlɛya ka se fo gɛrɛntɛ ma. an bɛ ka dumuni kɛ ka sɔrɔ kɔngɔ b'an na o an tɛ ka dumuni kɛ ka fɛrɛ an tɛ ka dumuni kɛ ka fa mɔgɔ denmisɛnninw bɛ taa kalan na nka u tɛ kalan min kan ka kɛ o tilancɛ yɛrɛ tɛ kɛ donc n'an y'a ta o fɛ an bɛ fili mɔgɔw bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la furakɛli o bɛɛ kelen do gɛlɛya ye donc ni san 4 in kɔnɔna la san 4 ni tila san 5nan bɛna dafa an seginna kɔ de an ma taa ɲɛ. Alexis. Ouais, ni e nana jumɛn de bɛna kɛ e hakilina fɔlɔ ye e yɛrɛ fɛ an kan ka sinsin mun de kan walasa Mali ka bɔ nɔgɔ la bi. An bɛ sɔrɔ k'an da maga lakana kuma la jeni ka jɛmukan in kuncɛ. O kumaw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ kosɛbɛ. n bɛ fɛ k'a fɔ an b'an ɲɛsin fɛn fɔlɔ min ma o ye basigi jamana kɔnɔ lakana jamana kɔnɔ ni basigi tɛ yen ni lakana tɛ yen baara tɔ ka gɛlɛn. N'a ye basigi sɔrɔ n'a ye lakana sɔrɔ an bɛ se ka na an ka démocratie o bɛ se ka sinsin cogo min na démocratie bɛ se ka renforcer cogo min na walasa fangaw ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ k'i ka baara kɛ cogo dɔn bɛɛ k'i ka baara kɛ a kan ka kɛ cogo min na n'an sera k'o fila kɛ lakana ka na basigi ka na démocratie ka renforcer an ka jamana kɔnɔ a ka ca la baaraw bɛ yiriwa kalanw bɛ yiriwa hali mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ fɛ ka bɔ kɔfɛ ka na
kana investissement kɛ Mali la olu fana bɛ ja gɛlɛya u bɛ se ka na ni wari kuraw ye walasa an ka économie bɛ taa ɲɛ cogo min. Monsieur Kulubali, kuma laban na fɛɛrɛ b'e bolo mun bɛ se k'a to jamana in bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ ni i garisɛgɛ donna a la. Fɛɛrɛ min b'an bolo o ye ka kuma maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ. O de y'a to an y'o baara daminɛ sisan. An bɛ ka yala ka taa Mali région bɛɛ la ka taa Mali cercle bɛɛ la. An bɛ taa Mali commune bɛɛ la. N'an ma dɛsɛ an bɛ dugu fitinin caman kɛ. An bɛ taa village bɛɛ la. An bɛ taa fraction bɛɛ la. An bɛ Mali région bɛɛ kɛ. An bɛ taa aw bɛ na se Kidali wa? An bɛ taa Kidali, an bɛ taa Menaka, an bɛ taa Mali région bɛɛ la. Maliyɛnw bɛ fan o fan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ taa Mali fan bɛɛ. An bɛ taa kuma u fɛ k'u hakilinaw sɔrɔ k'an hakilinaw d'u ma. K'a fɔ bɛɛ lajɛlen Mali in ye Mali kelen de ye an bɛɛ lajɛlen de jɛ don. A dilanni kɔnɔna la an bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ b'a la an bɛɛ ka wuli an k'an kɛ kulu ye an ka fara ɲɔgɔn kan walasa an bɛ se ka baara in kɛ cogo min na an bɛ se Mali fan bɛɛ. Alexis, kulu bɛ ɲini ka na se cɛncɛn kan. Kuma laban jumɛn de b'i bolo Monsieur Kulubali? Welekan min bɛ n bolo k'a fɔ an bɛ yɛlɛmali min kɔ mois de juillet a baara in n'o y'a sɔrɔ an m'a daminɛ an ka wuli k'a daminɛ kabi sisan. N'an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ bi an k'o kɛ an ka n'o bila ka sini kɔnɔ. Mali ka ɲɛta a bɛ anw de bolo anw maliyɛnw bolo a tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo. N'an wulila k'an jɔ k'a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kan an yɛrɛ kungo don an bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ an yɛrɛ la. N'an wulila k'an jɔ k'a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kan an yɛrɛ ta don an bɛ mɔgɔw sɔrɔ minnu b'an bilasira. O welelikan de bɛ n bolo an ka da la k'a fɔ ko Mali bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔ n'an bɛɛ wulila k'an jɔ. Inshallah Mali bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ. I ni ce i ni baraji Alexis an bɛ nin jɛmukan in an bɛna a kuncɛ sisan nɔ nin de bɛ dan sigi bi ta in na an bɛ Monsieur Kulubali fo tuguni a ka cɛsiri la jamana baara kɛcogo ɲuman fɛ an bɛ e yɛrɛ fo an bɛ tila ka an kanubaw bɛɛ fo Serifila Mawo aw ni ce aw ni baraji aw ka tulomadali la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.